sɔgɔlen bɛ Korola TV la aw ka bi kunnafoniyaw filɛ aw ka ni kunnafoniya sababu ɲuman ye TAS tukalo tile 4 san 2026 État-major général des armées kunnafoni di kɛ ko bi Tensali dugu kɔnɔna na ko Mali finitigilakaw ye susuli kɛ exploitation aurifère clandestin fɛn min jatigɛ wale maaw ye ka taa olu juguya la FLA ani Jimini. An foli bɛ Maramu Daɲɔn Fati ye ani Fatimi Tarawele n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Paris ma. An ka foli bɛ Astan Kuyate ye fo États-Unis jamana kan. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an ka foli bɛ ABC n'ale Aliyu Badara Kulubali denmisɛnnin cɛsirilenba don Mali jamana kɔnɔna na. Ayi ale k'a fɔ ko awɔ i k'a fɔ ko ayi i t'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ. Sago nin bɛ dan sɔrɔ aw ka bi kunnafoniya na aw k'an bɛn